Barabara foli bɛ aw ye aw minnu sɔgɔlen don Mali Actu la san ani waati walasa ka se ka kunnafoni jɛlen sɔrɔ. An b'a fɛ na k'aw bisimila ka don kibaru kɛnɛ kan. Bi kunnafoni minnu b'an bolo ka lase aw ma o dɔ ye k'a fɔ janvier kalo tile 3 kɔnɔna la fɛn min ye mɔgɔ 20 kɔ ye olu ni tora mugujugu dɔ cili la Douentza mara la. Kibaruya minnu sera ma ko la olu y'a yira k'a fɔ kari don décembre kalo tile 3 su ni ka don décembre kalo tile 4 na fɛn min ye pankuru dɔw ye olu kɔni taara mugujugu dɔ ci Douentza mara la. O mugujugu ninnu cili sababu la sa ko fɛn min ye mɔgɔ 20 kɔ ye olu ni tora la wa mɔgɔ caman k'olu fana bananen don ni wagati in na. Ni walejugu in kɛra dugu min na olu y'a yira k'a fɔ ko misiw kun kolen don k'olu ma se ka pankuru ninnu ye ni k'a fɔ an ka faamaw ta don Barkan walima n'a sɔrɔ MINUSMA yɛrɛ kɔni ta don nka ko fɛn min ye tiɲɛni caman ye pankuru ninnu kɔni y'o kɛ. An bɛ yɔrɔ min na i ko bi kɛlɛkɛbolo 3 nin si kɔni ma kan bɔ fɔlɔ min b'a yira k'a fɔ olu ka pankuru de kɛra sababu ye ka nin tiɲɛni ninnu kɛ o ni a kɛra ko min na fɛn min ye banabagatɔw ye sa olu taara ka taa n'u ye Douentza dɔgɔtɔrɔso la walasa ka se ka furakɛli k'u la joona joona. Kunnafoni wɛrɛ mana b'o kɔfɛ an b'o lase aw ma wagati nataw la. Kunnafoni hukumu kɔnɔna la hali bi an bɛ taa Samadugu. A yirala k'a fɔ kunu janvier kalo tile 4 kɔnɔna la fɛn min y'an ka finitigiw ye olu ni Dana Masagu kɛlɛkɛcɛ dɔw kɔni kun karila ɲɔgɔn na yen nɔ. An ye kibaruya minnu lasɔrɔ o ko la olu y'a yira k'a fɔ kunu tɛnɛndon janvier kalo tile 4 kɔnɔna la Samadugu fɛn min y'an ka finitigiw ye olu ye Dana Masagu kɛlɛkɛcɛ dɔ de kɔni bɔnɛ na n'u y'a yira k'a fɔ fɛn min ye kalasi ye n'o ye marifa fasugu dɔ ye o kun b'o tigi bolo ko wa a y'a ban k'olu ka kumakanw labato. U kɛlen kɔfɛ ka nin mɔgɔ kofɔlen bɔnɛ na n'a yirala k'a fɔ o kun ye san 25 de ye ko fɛn min ye Dana Masagu mɔgɔ tɔw ye sa olu taara bi an ka finitigiw ka dagayɔrɔ kan n'o bɛ Samadugu. U kɛlen ka bi dagayɔrɔ in ka sa k'u n'an ka finitigiw kɔni kun karila ɲɔgɔn na n'o sababu la yirala k'a fɔ fɛn min ye finitigi 2 ye n'olu yɛrɛ kun ye gendarme de ye k'olu ni tora nin ko in na. An bɛ yɔrɔ min na i ko bi fɛn min ye finitigi wɛrɛw ye olu bilala ka taa nin yɔrɔ kofɔlen in na walasa basigi bɛ se ka segin yen cogo min na nka ko bɛɛ n'a ta o ta halisa mankan in ma da pepewu. O tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen nɔ an bɛ taa Bafulabe yen dɔgɔtɔrɔso baarakɛlaw y'a yira k'a fɔ degunba de b'olu kan nin wagati in na. Ni kunnafoni lasera ma studio Tamani ka sɛbɛn dɔ sababu la o kɔrɔfɔ kɔnɔna la sa u y'a yira k'a fɔ an bɛ wagati min na ko sisan fɛn min ye Bafulabe n'o yɛrɛ kɔni bɛ Kayi mara de la ko yen dɔgɔtɔrɔso mɔgɔw y'a yira k'a fɔ ɲani sugu bɛɛ de b'olu kan nin wagati in na. Dɔgɔtɔrɔso in baarakɛlaw ka fɔ la ko minɛn ɲɛnama fosi t'olu bolo nin wagati in na walasa u bɛ se k'u yɛrɛ tanga coronavirus bana ma ni mun ye walima u bɛ se ka coronavirus tɔw kɔni furakɛ ni mun ye. U ka kuma la hali bi u y'a yira k'a fɔ olu tɛ se k'a faamuya k'a fɔ nin minɛ ko dɛsɛ ninnu kɔni bɛ se ka Bafulabe dɔgɔtɔrɔsoba minɛ sabula ko wagati tɛmɛnenw na fɛn min ye mɔgɔ 300 ɲɔgɔnna ye olu kɔni ni tora coronavirus bana la dɔgɔtɔrɔso in na. O sababu la sa k'olu hakilina ye mun ye sa jamana ɲɛmɔgɔw ani jamana kɔnɔdenw yɛrɛ u kan ka fɛɛrɛw sigi sen kan walasa olu ka baara bɛ se ka nɔgɔya u bolo cogo min na banabagatɔw yɛrɛ ka lafiya kama. Coronavirus ko lahalaya kɔnɔna la hali bi an b'a ladɔnniya k'a fɔ kunu décembre kalo tile 4 kɔnɔna la fɛn min ye mɔgɔ 81 ye olu kɛnɛyara ka bɔ coronavirus bana la. Sanga ani waati walasa ka se k'an kunnafoni coronavirus tagabolo la an ka jamana kɔnɔna la an ka jamana ministériso min sigilen don kɛnɛya sabatili kama a bɛ sɛbɛn dɔ bila o hukumu kɔnɔna la kunu janvier kalo tile 4 sɛbɛn kɔnɔ a y'a ladɔnniya k'a fɔ fɛn min ye mɔgɔ 7 ye coronavirus bana yer'olu la mɔgɔ 81 k'olu kɛnɛyara wa ko fɛn min ye mɔgɔ 1 sa o ni tora bana in na. Bana in yelen filɛ nin ye mɔgɔ 7 kura minnu na k'olu sigiyɔrɔ bɛnnen don Kulikoro, Sikaso ale ni Bamako ma. K'a ta coronavirus donni na Mali kɔnɔ fo ka taa bila kunun na janvier kalo tile 4 a yira mɔgɔ minnu na ko bɛnnen don mɔgɔ 7,260 ma. Olu la ko fɛn min ye mɔgɔ 279 ye olu tanyara wa ko mɔgɔ 4,994 olu kɛnɛyalen don nin wagati in na. An balimaw an sera ka kunnafoni minnu fara ɲɔgɔn kan ka kɛ ni bi ye tarata don janvier kalo tile 5 o de kun ye nin ye. An b'a ɲini Ala fɛ bɛnbaliya ni furugufurugu min b'an ka jamana kɔnɔna la Ala k'o bɛɛ lajɛlen ban fɛn min ye bɛn ani kelenya ye Ala k'o sabati Mali kɔnɔna la. Aw ni ce a ka kulomajɔ la aw k'an bɛn a ɲɔgɔnna wɛrɛ ma.